An ka foli bɛ dufiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka kameti bɛɛ lajɛlen fo. Ɲɛbila kuma na min b'an bolo bi ni o ye Alihaji Buwaforondo ye. Maa caman b'a fɔ ko a bɛ jo kumadenw dɔn, a bɛ jo ko yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ. O la sa, an kɔni ka wele sera ma bi an ka kɛnɛ mɔlɔbanba sanfɛ ka wele ka n'a ɲininka a ka dɔ fɔ an ye jo ko yɛrɛ la. N'o y'a sɔrɔ a b'a dɔn, aw yɛrɛ tɛna o dɔn, n'a yɛrɛ t'a dɔn dun aw tɛna sɔmi k'a fɔ ko a bɛ ka kuma min fɔ a b'a dɔn walama a tɛ a dɔn. O la Buwaforondo, i bɛ kɛnɛ kɔnɔ kaba i bɛ lamɛnni la, an bɛ ɲininka yala jo yɛrɛ kumaden, jo kumaden a kɔrɔ yɛrɛ ye di? Weleweleli jumɛn bɛ jo yɛrɛ kumaden na fɔlɔ an karamɔgɔ Buwaforondo? Karamɔgɔ Buwaforondo, ne ye ɲininkali de kɛ i la n ko jo kumaden a kɔrɔ, normalement i man ka segin ka ɲininkali kɛ ne la tuguni ko ni ko ɲa ko o kɔrɔ k'a sɔrɔ ne ka ɲininkali gulolen bɛ yen o ma jaabi. Buwaforondo, halisa an bɛ ɲininka jo kumaden a kɔrɔ ye mun de ye? Awɔ, an mago b'o de la. Koro jumɛn bɛ ji la?
na fo ko ji mo nye ko ji re fe njume e ba do ji mi yo ngati ko ji suma woni ma ji kala ashirona bo ni na nyo na ko de do ni ya fo fune ko ju e ni ne ni fe mo fe ni asite nyo ko manyi nga na fo la ko ju e fe mi asite nyo ko manyi nga wala ngoni ba do ko ju de yi mo ko be fe mo no kala ala yi ko wili amba lon ko ulu di kodo ngani ko an balimaw alisa bɔ foronto bɛ an bolo an ka kɛnɛ mɔlɔmaba in sanfɛ bi an b'a ka ɲininka jo kumaden kɔni na an ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ jo kumaden kɔni kɔrɔ la bɔ foronto bolo fɔlɔ kuma yɛrɛ la gɛlɛma yɔrɔ ye min ye ko mɔgɔw bɛ min fɛn min kɛ ala ye ko u bolo ko o de bɛ kɛ ko de ye jo ye bɔ foronto an hakili la ala ko kuma tɛ joko la dɛ k'a fɔ ko jo est-ce que ala tɔgɔ b'a la wa jo walama an bɛ jo wele yan an tun bɛ jo wele yan ko danmari wa ayi bɔ foronto ni ɲɛfɔli wɛrɛ b'i bolo joko la an bɛ fɛ k'o lamɛn halisa. ko jo a bɛ ne n'a fɔ san ko kɔ jumɛn wala kɔ n'i ko kɔ i bɛ se k'i bolo b'i yɛrɛ kɔ la ko yen kɔ dun wa i bɛ se k'o fɔ wala n'i y'a fɔ ko kɔfɛla sisan o bɛ si dɔn n'i ko ɲɛfɛla o bɛ se o fana bɛ se ka si dɔn n'i ko ji e y'o dɔn ne y'o dɔn nka n'i nana sisan ko ji suma walima ji kalama o bɛ faamu o de nana sisan ko kɔgɔji o bɛ faamu n'i nana fɔ ko baji o bɛ. an badenw an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ yan komi bɔ foronto ma se ka jo yɛrɛ kɔni kumaden fɔ a bɛɛ yɛrɛ kɛra seere ye k'a ye. Ni jotigi min wulila ka baara min kɛ i b'a wulilen ye ka bɔ k'ale de bɛ joko ɲɛdɔn k'ale ye san 20 kɔ de kɛ joko la san 20 kɔ joko la e tɛ se ka jo kumaden e ma se ka jo kumaden kɔrɔ dɔn fo e de bɛ n'i sigi ko ji kɔ ɲɛfɛla bɔ foronto bita in an bɛ bita bila yan k'e fo kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a dɔn a kɔni a kɛra malo ye bi an ka kurun sanfɛla la sabu an tun jigidalen don min kan k'a fɔ e de bɛna joko ɲɛfɔ bi an ma se ka jaabi sɔrɔ a la fiyewu bɔ foronto. ma kelen danbaga kelen sebaga kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen n ko ne fasogo yiriwanfaya wara falen nka ko ni tarawele wa ye damele bolofinya walima foyi Kombo Koteba Kamara aw bɛɛ lajɛlen fɔlen yo ko de wulila